aw bisimila Serifula Jabaraso kan kɛrɛnkɛrɛnna aw ka jɛmukan mandi ni o ye sariya bulon ye. Sariya bulon min sigira walasa ka aw kunnafoni jamana sariya baara kɛcogo la, kiri baara kɛcogo, jamana ka foroba cakɛdaw baara, o dɔnni o ye anw ma an ka hakɛ dɔ ye. O la i n'a fɔ dɔgɔfɛra tɛmɛnen an kun ye ɲɛfɔli kɛ cogo min na ani polisiw ka se k'a dɔn polisi ka baara ye jumɛn ye, ni o kun ye thème ye. O thème kelen an b'o kan bi, mission et attribution de la police nationale, clé de la paix et de la stabilité au Mali. O la polisi ɲɛmadanga, le directeur général adjoint de la police Moussa Bouakar Margo, contrôleur général de police, ale bɛ an bolokɔrɔ walasa ka se ka anw bilasira baara ninnu o kɛcogo la. I n'a fɔ an ye dantigɛli kɛ aw ɲɛna cogo min na, marifa bɛ kɛ polisiw bolo, finitigilakaw bɛɛ lajɛlen bolo, an bɛ waati min na sisan. Mais est ce que anw population fana yamaruyalen ni marifa ye? Ni an yamaruyalen ni a ye, jɔnni yamaruyalen ni a ye? Marifa papier bɛ sɔrɔ sira jumɛnw fɛ? Ni Ala sɔnna jɛmukan kɔnɔ aw na o kibaruya dafalen o sɔrɔ a kɔnɔ. Mon directeur, i bisimila. Voilà, mon directeur, an bɛ yɔrɔ min na sisan, fanga jumɛn bɛ polisi bolo marifanko sira fɛ, marifa mara, marifa papier sɔrɔli ani marifa yɛrɛ marali ani fo ka taa se kisɛw ma? Ok, i ka ɲininkali diyara n ye, a bonyana ma. Bon, a b'a dɔn marifa ko ko dɔgɔnin tɛ, ko den tɛ. Bon, an yɛrɛ bɛ waati min na sisan, ka da ko min bɛ Mali kan sisan, ɲɛmɔgɔ y'a ɲini k'a jɔ ko marifa papier di mɔgɔ ma a k'a ɲɔngiri, a ka sɛgɛsɛgɛ, a ka ɲɔngiri, a kana kɛ ten badabada ye bilen. N'o tɛ mɔgɔ ka kan ka marifa ɲini k'a bila i bolokɔrɔ, k'i yɛrɛ lakana, k'i ka denbaya lakana, k'i ka fɛnw i bolominɛnw lakana. Mais marifa tɛ se ka taa marifa san ten n'i ma tɛmɛ sara dɔ fɛ. O bɛ tɛmɛ, i bɛ demande de kɛ ka o ci polisi ɲɛmɔgɔ ma. N bɛ fɛ ka mun fɔ, polisi ɲɛmɔgɔ bɛ papier in dilan ministre lakana somɔgɔ ɲɛmɔgɔ ka lahɔrɔma de kɔnɔ. O de y'a baara délégué, an b'a fɔ délégation polisi ɲɛmɔgɔ ma, ministre de y'a délégué. Bon, bɛɛ tɛ se ka wuli ka marifa san yɛrɛ ye, fo e ka na a ɲini de, n bɛ fɛ ka marifa san ka n yɛrɛ lakana. N'i nana e b'i ka demande kɛ ka n'a bila polisiso la, mais an b'a sɛgɛsɛgɛ. Papier caman kan ka di, mais papier kelen bɛ yen mun ka gɛlɛn, o ye papier mun na ni dɔgɔtɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ yen minnu bɛ lajɛ n'a kilo hakililabana t'i la, ko karisa a ka kɛnɛ hakili fan fɛ, donc an bɛ se ka o papier bɛ yen a ka fɛn kɔnɔ. N'o kɛra o t'a bannen dɛ, an bɛ papier in bila ka taa, parce que o b'a sɔrɔ la i ye demande kɛ k'a ka wolosɛbɛn, certificat de nationalité, casier judiciaire, certificat de résidence ani dɔgɔtɔrɔ papier ani photo fila. N'o nana an bɛ papier nin bila ka taa i ka commissariat, i bɛ ka so yɔrɔ min na papier min ta ye, olu bɛ wele ka enquête de moralité k'i la, a fɔ o ma ko enquête de moralité. O ye procédure de ye min k'o de yira a la, i b'i tɛmɛ o de fɛ. N'o enquête de moralité kɛra sisan, papier bɛ segin ka na anw fɛ yan bilen, n'a sɔrɔla a ka kan, donc an b'a papier bila. Mais komi a ɲɔngirilen don sisan, an b'a ɲɔngiri fo n'a sɔrɔla ko gɛlɛmanba de b'a la, sinon an kɛlen ka a ɲɔngiri sisan ka da marifa ka ca sisan Mali kɔnɔ minnu na ka da kɔrɔnfɛ kɛlɛ in kan. I y'a faamu. Donc n'o ma kɛ, ne mɔgɔ fɛn minɛna patrouille kɔnɔ, polisiw y'i sɔrɔ, marifa b'i bolo, ɲininkali fɔlɔ min kɛ, ko est-ce que papier b'i bolo? A papier t'i bolo. N'o kɛra dɔrɔn i ye sara sɔsɔ, marifa in kɔni bɛ minɛ la sa. Bon, i b'a dɔn o yɛrɛ ye fɛn min ye i nɔ kan ka minɛ. Donc marifa, Malien kan ka marifa mara, mais sira de bɛ yen i bɛ tɛmɛ o fɛ, sango i bɛ se ka marifa mara. N'i ma tɛmɛ o fɛ a ka gɛlɛn i ka marifa minɛ. N'i y'o kɛ dɔrɔn a man ɲi, i ye kelen ka sara sɔsɔ. D'accord, o baara kɔnɔna na sisan, mon directeur, marifa sugu jumɛnw kɛrɛnkɛrɛnnen don ni civil en population an bɛ se k'o mara,
i n'a fɔ a bɛ min wele ko PA pistolet automatique ni an b'a ye a ka cɛdon kɛrɛ la sanga ni waati o ɲini cogo de ye nin ye walima hali donso marifa ninnu fana ɲini cogo ye nin la sachi b'a la o b'a fɔ ma kalo 12 ani PA ninnu fana b'a la mais PA bɛ yen a bɛ fɔ marifa dɔ ma ko olu classelen bɛ ka fɔ les armes de guerre o b'a la an ka PM ninnu ani an ka FM ninnu ani carabine ninnu carabine chinoise ninnu minnu ye marifa kɛlɛkɛ marifa ye o man kan ka ye mɔgɔw bolo PA wɛrɛ bɛ yen sa n'i y'a san a kana kɛ kɛlɛkɛ marifa ye PA bi sɔrɔ sisan bereta o kɔni an bɛ yɔrɔ min na bi o bɛ finitigiw de bolo bereta parce que sɔrɔsiw de y'a commandé ka na an fɛ yan bon o bɛ togoya min na bon glock dɔ bɛ yen i bɛ se ka to marabu dɔ bɛ yen olu bɛ se ka ɲini mais n fɛn fɛn ye arme de guerre ye o tɛ ɲini mais kalo 12 nin na n'o ye lasasi ninnu ye ani a bɛ société gardiennage caman ye bi fusil à pompe de wolo kalo 12 de don kɛlɛkɛ marifa tɛ donc olu la olu fana bɛ yen hali n y'a fɔ k'a sɔrɔ o bɛ a demande de kɛ n'o ka agrément sɔrɔ o b'a fɔ an mago bɛ nin na pour que an bɛ se k'an ka baara kɛ n'a ye o demande kɛ ministre b'a ci anw ma ni ministre y'a ci an ma n'o agrément an b'a tɛmɛ o sira fɛ i y'a tɔgɔ jumɛn mais kɛlɛkɛ marifa ninnu a bɛ mun y'an ka sɔrɔsi bolo comme ça o tora n'o yɛlɛ mɔgɔ fɛn bolo hali n'o yɛrɛ demande nana anw fɛ yan an tɛ sɔn o ka tɛmɛ yɛrɛ parce que n'i y'o kɛ a bɛ komi i ye kɛlɛkɛ marifa de ɲini ka d'o ma donc olu sen t'a la marifa dɔ min kɔni b'a la minnu bɛ se ka sɔrɔ feere san sira fɛ olu bɛ se ka sɔrɔ mun ma sɔrɔ sɔrɔsiw ka kɛlɛkɛ marifaw fɛ. D'accord directeur n diyara n ye mais an bɛ yɔrɔ min na sisan o papier in min ye a autorisation ye. autorisation d'achat u b'a fɔ ko autorisation d'achat et de permis de port d'arme i bɛ na an bɛ autoriser i ka marifa san n'i y'a san i bɛ tila ka na bilen dɔ bɛ permis i bɛ se ka yamara sɛbɛn comme ça mais a bɛɛ bɛ kɛ kelen ɲɔgɔn fɛ volet 4 de don comme ça. D'accord an bɛ yɔrɔ min na bi a baara jɔlen don. a ɲɔngirilen don mais i b'a dɔn cogo min na an ka partenaire dɔw bɛ to ka na mais olu ta ye autorisation provisoire ye ni faamabaw bɛ na sisan u ka garde corps ninnu fɛnw ani minnu bɛ na sisan ka na waatinin kɛ yan an bɛ fɛn d'u ma i n'a fɔ autorisation provisoire o d'olu ma mais autorisation permis de port yɛrɛ dan a jɔla kabini avril 2018 comme ça donc an b'o de kɔnɔ a bɛ sɛgɛsɛgɛ de sisan a tɛ di bɛɛ ma quoi. D'accord mais o kɔnɔna na min ye minɛ wɛrɛ ye i n'a fɔ menotti est-ce que menotti yeli mɔgɔ wɛrɛ bolo o fana sanctionné don. bon menotti man kan ka ye mɔgɔ wɛrɛ bolo na société de gardiennage don sisan olu sisan olu bɛ se ka mɔgɔ minɛ n'i ye mɔgɔ minɛ sisan parce que n'i ye mɔgɔ minɛ bi sisan a bɛ k'i ka responsabilité de kɔrɔ donc pour que a kana se ka fɛn kɛ u bɛ se ka yamaruya k'a fɛɛrɛ k'a la o ka fisa ni juru parce que dɔw bɛ fili nɛgɛjuru kɛ ka mɔgɔ siri nɛgɛjuru tɛ ka mɔgɔ siri a bɛ se ka a vɛniw ni fɛnw tigɛ menotti yɛrɛ dun dilanlen b'a kama bon an bɛ yɔrɔ min na bi menottiw ye polisiw gendarmew ani finitigiw dɔ ka baarakɛlan de ye a bɛ se ka kɛ n'i ye mɔgɔ minɛ i bɛ se ka don a la a tigi yɛrɛ tɛ se ka na bonɛ sɔrɔ a ko la o k'a fisa ni nɛgɛjuru ninnu ye a ye cogo jumɛn. D'accord mon directeur ni an bɔra hukumu kɔnɔna na an bɛna lakɔlɔsi k'a fɔ min ye polisi cɛta yɛrɛ sa n'o ye recrutement ye au sein de la police an y'a ye k'a fɔ kuma dɔw la waatiw tɛmɛna o y'a sɔrɔ a centre don a bɛ kɛ Bamakɔ mais an y'a lakɔlɔsi nin waati dama ninnu kɔnɔ ko a ye a cɛ bɔ ni o ye k'a lasegin ka taa région kɔnɔna na hakilina jumɛn nana ni o ye aw la. bon i ye ka kuma yɛlɛmali jala n y'a bonyana ma a bɛ waati bɔ recrutement bɛ tun kɛ Bamakɔ mais sisan an ka jamana ɲɛmɔgɔw ni président b'o la ani premier ministre ani kana taa an ka ministre n'an ka directeur ma n'olu y'a ye sisan ko ka décentraliser pour que an jamana den bɛɛ i ka n'i kɛla Kidali o i kɛla Tawudini o i kɛla Kayi o i kɛla Sikaso o i kɛla Kucala o pour que o bɛɛ bɛ se ka chance sɔrɔ ka recruter a la et o kosɔn sa quota dila bɛɛ ma quota hakɛ dɔ dila dɔ ma olu bɛ ta
kayi de kɔnɔ kayi denmisɛnninw de bɛ ta o kɔnɔ n'o kɛra n'o bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan a bɛ fɔ o de ma ko polisi national donc jamanaw y'a lawula kama pour que denmisɛnninw fɛn fɛn bɛ région na sisan o ka kan ka se ka chance sɔrɔ ka baara sɔrɔ ka recruter polisi la comme ça a bɛ fɔ Mali ye Mali denw bɛɛ de ye police nationale a ma da fɔlɔ polisi la fɛn processus mɔgɔ fana b'a kɛ mais nin y'a anw siɲɛ fila ye anw b'a la a yɛrɛ hakili b'a la polisi ka ɲa san 4 ye san o san an ka anniversaire an b'o fêter 4 octobre la i b'a dɔn polisi nin y'an san 59 de ye ɲinɛ ta an ma se ka kɛ parce que ani gɛlɛya dɔ bɛnna jamana kɔnɔ an y'a bɔ an ma ka fɛn wɛrɛ kɛ bon an ka salon yɛrɛ ta la an ka slogan kun ye mun ye une commune a fɔ une région un quota o de kun ye an ka slogan ye donc c'est pour vous dire k'a f'a ɲɛna sa an bɛ yɔrɔ dɔ bi ɲɛmɔgɔ ka laɲini de ye nin ye bɛɛ ka kan baara la i kɛla Kayika ye o i kɛla Kidalika ye o i kɛla Seguka ye o bɛɛ ka kan ka quota d'o ma sanko bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu la Bamakɔ yan formation la a bɛ fɔ nin ye Mali denmisɛnninw bɛɛ ye mɔgɔ caman b'a la o laɲini y'o ye comme ça pour que ça soit une police vraiment inclusive an b'a fɔ cogo min na bɛɛ ka y'a kɔnɔ et o yɛrɛ de kɔrɔ ye jumɛn ye ko polisi ye national yɛrɛ ye sisan o ni jamana ɲɛmɔgɔw ye ka cɛdenw ta u ka caya parce que an kan ka commissariat kura dayɛlɛ a yɛrɛ ka kunnafoniya ni n'Ala sɔnna ma dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔ an bɛ kan ka Banaba commissariat dayɛlɛ kalo tɛmɛnen o kun ye Gawo commissariat filanan ye Kɔlɔnjɛba kɛla juillet kalo la donc an mago bɛ cɛdenw na bi parce que aw bɛ sɔrɔ a b'o fana kalama an ye déjà an ye dɔ wɛrɛ lancé n'o fana ye 2000 ani 200 ye 2019 la o yɛrɛ dossier déposé la ka ban donc anw bɛ yɔrɔ min na bi an ka bɛ fɛ nin ko ka ban joona mɔgɔw ka don an bɛ se ka an ka baara daminɛ parce que an ka ɲɛta an ka ɲɛɲini yɛrɛ ye mun ye an ka ɲini ye mun ye bi cercle caman bɛ bi polisi to tɛ yen yɔrɔ caman bɛ bi o bɛ mɔgɔ ɲini an ka taa ni polisiw ye donc an ka laɲini ye mun ye bi cercle fo commissariat kelen ka kɛ yen donc o ti ɲɛ cɛden t'a kɔ an mana tila n'u mana don sisan an ka formation bɔ 2000 ni 200 fana bɛna don 2020 na 750 ani 50 don 2021 na 750 ani 50 fana bɛ don donc o ye a fɔra saraba min ta n'a fɔ ko loi de programmation sécurité intérieure o de b'o yira an b'o de hukumu kɔnɔ donc concours de sa bɔra n'a tila ninnu ka kan ka don baara ka kɛ formation ka kɛ comme ça u bɛ se ka labɛn an bɛ se k'an ka commissariat kura minnu fɛngɛlen don olu commissariat la Jima b'a la Burɛn b'a la Douentza b'a la donc n y'a dɔn Welesebugukaw olu fana bɛ commissariat nɔ an yɛrɛ bɛ labɛn na pour que an bɛ se ka taa yen o n'a ɲɔgɔnna caman ministre ka tabali falen b'a demande la directeur ka tabali falen b'a demande la donc anw bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ cɛden ta don kɔ et kɔni gouvernement yɛrɛ kɛlen k'i wasa don ko la bi parce que o ka laɲini ye jamanadenw ka se ka lakana u bolofɛnw na o yɛrɛ nin na donc o ti ɲɛ cɛden ta kɔ o de y'a kɛ an ɲɛ bɛ cɛden ta la 2000 400 200 2000 donc o b'a yira k'a fɔ jamanadenw ka lakanani bi a bɛ jamana ɲɛmɔgɔw bolo minɛnba kɔnɔ donc n'a hakilila mɔgɔw ka a to an ka continuer an ka baara in fɛ mɔgɔw ka don ka ko kɛ. Mon directeur sisan an ye a mɛn a ŋunuŋunu kuma mɛn k'a fɔ ko polisi ɲɛmaayaso ye sariya dɔ ta min ye carte civile ka se ka sɔngɔ kelen dɔ fɔ a la min ni an bɛ se ka minɛli kɛ n'o ye o kuma in an b'a fɛ i ka se ka hakilina d'a ma la ni a y'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ walima n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ de don. non polisi ɲɔgɔn ma sariya ta dɛ sariyaba dɔ de bɛ yen o bɛ carte ko lasigi o sariya in kɔnɔ carte n'i bɛ carte dilan f'i ka na n'i ka wolosɛbɛn ye ni wolosɛbɛn t'i bolo i bɛ se ka seere ɲini seere 2 minnu b'i dɔn ka se n'olu ye maintenant olu b'a dɔn nin ye karisa ye a tɔgɔ ye nin ye a wolola nin na o ye seere ye mais i ka na ni wolosɛbɛn de ye wolosɛbɛn ka n'i présenter n'o t'i bolo i bɛ seere ɲini ka na ka kɛ mɔgɔ ladili ye bon carte filɛ comme ça
a tɛ dilan polisi dɔrɔn na polisi bɛ yɔrɔ min b'a dilan gendarme b'a dilan et hali préfecture la sous-préfet b'a dilan mais mun ye polisi ta ye quarante a fɔla directeur yɛrɛ kɔnɔ parce que a kuma cɛla waati dɔ directeur ye commissaire bɛɛ wele ka na yan quarante dɔrɔn t'a la hali o b'a fɔ ko certificat de résidence o certificat de perte o légalisation ko wari bɛ minɛ a la a kuma cayalen directeur y'a ka commissaire bɛɛ wele bako commissaire Kati Moribabugu Kalabankoro o bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan a fɔlɔ ɲɛna quarante ye sɔngɔ min ye an tila ka sɛbɛnni kɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna commissaire dɔ yɛrɛ ye sɛbɛnni kɛ ka yɔrɔ ka yɔrɔ la quarante ye nin ye quarante sɔngɔ ye 200 de ye tɛmuru 100 bɛ san ani tɛmuru 40 na donc 340 ani 40 certificat de résidence ninnu i bɛ tɛmuru san ka na a bɛ dilan certificat de parti bɛ ten certificat légalisation bɛ ten o kuma fɔlaw mɔgɔw ɲɛna bi bon minnu bɛ taa sisan k'a fɔ ko a bɛ taa wari di o kuma wɛrɛ don a fɔra bɛɛ ɲɛna quarante sɔngɔ ye nin ye o fɔra ka perepere tigɛ anw bolo directeur bolo et commissaire dɔw yɛrɛ bɛ yen olu y'a sɛbɛn ka nɔrɔ o yɔrɔ la. D'accord mon directeur nin kuma ka bɔ e da ka se ka an na faamuya kan a diyara n ye kosɛbɛ mais mɔgɔ minnu sisan ni wari wɛrɛ minɛn'o la k'a fɔ ko nani nin wari in ye dɔ ye an wele parce que ni jamukan an b'a kɛ an ka radio so kan n'o ye radio la voix du citoyen i yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔ ani ka directeur de sécurité publique contrôleur général la Musudu Aribi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ walasa a ka se ka kibaruyaw d'a ma an ye appel sɔrɔ minnu mɔgɔw k'a ma k'a fɔ ko effectivement tɛmuru ye 40 c'est à dire que i b'o wari bɔ i yɛrɛ kun hali ni m'o san polisi la i bɛ se ka tɛmuru san butigi la i bɛ na n'a ye i ka quarante ka dilan voilà oui trésor an k'a fɔ ten trésor la mais ni donna an ka carré kɔnɔna na bi i b'a sɔrɔ tɛmuru bɛ se ka feere yɔrɔ caman mais i kɔni ye tɛmuru sɔrɔ yɔrɔ la a ka kɛ Mali tɛmuru ye ko o kɔfɛ k'a fɔra k'a fɔ ko u kana ni 400 ye quarante bɛ dilan min na wolosɛbɛn b'u bolo walima quarante kɔrɔlen b'u bolo ko mais ko fɔ k'u kana ni 400 an y'o témoignage sɔrɔ mɔgɔ min y'a fɛ mais an bɛ yɔrɔ min na bi e ko inspection bɛ yen nɔ i ka kuma kɔnɔ ko inspection bɛ se ka baara kɛ ɲɛna ɲɔgɔnnaw kan n'a sɔrɔ n y'a faamu ɔ mɔgɔ min bɛna jamukan in lajɛ bi o tigilamɔgɔw n'u ye degun sɔrɔ quarante dilan na wari min ka ca ni 200 ye e bɛ se ka bilasiralikan jumɛn fɔ o tigilamɔgɔw ɲɛna. bon a b'a dɔn kabini bi ma se fɔlɔ inspection baara la kan parce que kuma caman sera an ma yan an ye inspection bila u ka commissaire a ye commissaire dɔ yɛrɛ wele ka na ka ɲininkali k'a la u ka cɛlu yɛrɛ wulila ka taa commissaire la ka taa a ko sɛgɛsɛgɛ an bɛ mun ɲini mɔgɔw fɛ quarante sɔngɔ 340 ani 40 quarante yɛrɛ ye 200 ye tɛmuru ye 100 ye o bɛ nɔrɔ quarante la demande 40 don ni o yɛrɛ bɛ fɛ ka fɛn min sara ka tɛmɛ o kan o ma yamaruya mɔgɔ si ma wari foyi sara ka tɛmɛ o kan n'o o ye problème sɔrɔ commissaire bɛ yen o y'a ka ɲini ka commissaire fɔ k'a fɔ ɲɛna a bɛ se ka kɛ a caman bɛ kɛ o tɛ bɔ ko kalama han a caman de ka y'o commissaire dɔ y'a sɛbɛn ka nɔrɔ ka yɔrɔ la ko nin n'o d'accord souvent an ka mɔgɔ dɔw yɛrɛ de bɛ taa o président olu yɛrɛ b'a ko fɛngɛ quoi ka don da la bilen ka mɔgɔ encourager o ma ɲi après o bɛ tila ka taa fɔ n y'a dilan nin na quarante o de fɔlɔ ɲɛna inspection mɔgɔ bɛ baara kɛ a la directeur yɛrɛ y'a fɔ a ye lajɛ min kɛ a ko ni mɔgɔ fɛn sɔrɔla a la donc ɲɛgɛli bɛ se o tigi ma fɔlɔ commissaire yɛrɛ ɲɛna donc commissaire bɛ y'o kɛ sotigi ta bi an bɛ tile min na bi. merci bien mon directeur ka an ka ko waati tɔ man jan an b'a fɛ k'a dɔn kalo tɛmɛnen na an y'a ye k'a fɔ ko incident dɔ kɛra aéroport la ni ministre yɛrɛ wulila ka taa kɛnɛ kan ɔ aw mun ye polisi ye bi polisi ɲɛmaaso ye aw ye sanction jumɛn ta nin kɛwale ninnu kan. n cɛ ka ɲininkali la bon kalo tɛmɛnen i kuma fɔ tiɲɛ don ko dɔ kɛla aéroport la donc a mankutu bonyana kojugu a mankutu yɛrɛ bonyana kojugu donc a ma ɲɛ mun ye donc direction y'i jɔ a jɔyɔrɔ la direction y'i jɔ a jɔyɔrɔ la donc sanction ta la minnu ka kan ka ɲangi o ɲangila minnu ka kan ka taa mite fana o mite la parce que o pidina sanction administrative talo kama après u tila ka mite ka bɔ aéroport la donc
et puis en clair ka kuma ka rappeler RBI ni ministre yɛrɛ kuma dɔ a bɛ taa directeur bɛ taa ne bɛ taa directeur la police de frontière bɛ taa commissaire bɛ taa an bɛɛ bɛ taa na pour que éléments bɛ yen u k'u ka baara kɛ sɛbɛ la mun kɛra a ɲɔgɔn kana kɛ parce que a mankutu bonyana kojugu jamana ma a ma kan donc direction y'a kɛ son ta a kan ka mun kɛ o y'o kɛ n hakili la o ma dogo mɔgɔ si la a bɛ bolo kalama. D'accord, merci bien mon directeur ni walawalaliw la ka se k'an bilasira mais o kɔfɛ an b'a fɛ ka min dɔn sisan o de ye kabini aw nana polisi ɲɛmayaso kɔnɔ aw sera ka baaraba jumɛn kɛ bi ni an bɛ se ka o kɛ taamasiyɛn ye. Bon kabini anw nana yan an ye caman kɛ an tɛna se k'an da don a bɛɛ la k'a fɔ an ye baara caman kɛ an ka ministre ka labila kɔnɔ an ye baara caman kɛ n da sera dɔ yɛrɛ ma k'a fɔ n'i y'a jateminɛ sisan n'i y'a ye cɛden ta la siɲɛ 2 mɔgɔw 2000 ani 200 siɲɛ 2 o ka bɔ a la an ye commissariat kuraw jɔ k'olu dayɛlɛ n y'a fɔ ye cogo min na an yɛrɛ ka laɲini ye mun ye bi cercle Mali cercle bɛɛ n'a ka commissariat o jɔ an b'o kan cɛdenw taara cogo min na an hakili bɛ commissariat jɔ kan a yɛrɛ n bɛ segin a kuma kan bilen n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ nin sɛbɛnni yɛrɛ kɔnɔ n'Ala sɔnna a ma an bɛ se Bananba an bɛ taa Bananba commissariat an bɛ t'o dayɛlɛ donc an kɛlen ka an ɲɛsin Jema ma Jema bɛ yen Dɔnsa bɛ yen Borem bɛ yen bon Gawo deuxième o dayɛlɛla donc an ye fɛnbaw fana kɛ sisan n'i yɛrɛ bɔra Bamakɔ kɔnɔ parce que an ka baro kɔnɔ n da sera a kuma fana ma ka Bamakɔ sirabaw dɔ minɛ sisan i bɛ taa sɔrɔ an ka cɛdenw bɛ yen mobili la an b'a fɔ o ma ko PS Bamakɔ kɔnɔ bi o bɛ taa 16 la 8 o bɛ ba kɔfɛ rive droite 8 o ye ba rive gauche la donc o ye ko kura de ye anw ye na n'o ye an y'o insuffisé o ka bɔ a la n'a bɔra sufɛ sisan a bɛ mototigiw hali wula fɛ a bɛ motow ye u bɛ patrouille kɛ o ye BAC mɔgɔw ani BC mɔgɔw ye hali o don n y'a dɔn a y'a jateminɛ ministre ye polisiw gendarmew gariw k'an wele ka taa motoba d'a ma pour que mɔgɔw ka bɔ aujourd'hui bi kɔni an bɛ bi bila baarakɛla minnu b'an bolo an bɛ ka baara kɛ minnu bila moto kɔnɔ an bɛ ka cɛden ta k'olu tora comme ça donc n y'a fɔ ye cogo min na GMS anw ye GMS lase Gawo Tombouctou Seware et a b'an kɔnɔ ka GMS lase région capitale régionale bɛɛ la Sikaso b'o la Kucala b'o la Segu b'o la région bɛɛ b'a la a kɛra région kɔrɔ a kɛra région kura ye olu bɛɛ b'a la donc ni anw yɛrɛ ka fɛn yan dɛ bi a bɛ sɔrɔ a bɛ tɛmɛ mɔgɔw hakili kan anw bɛ yɔrɔ min muso bɛ an ka muso danna ta ka taa muso ma k'o kɛ commissaires ye a bɛ ka ca ni 6 bi a bɛ 6 ye bi a dɔ b'a 5 kan n'i ye Bamakɔ commissariat yɛrɛ lajɛ 5 ɲɔgɔn bɛ Bamakɔ yan 1 bɛ Gawo et sisan an ye directrice muso dɔ yɛrɛ nommé k'o kɛ directrice régionale ye Kucala donc anw kɔni anw ye danaya ta ka da muso kan parce que muso fana bɛ baara kɛ o surtout an bɛ waati min na bi donc ni n tɛna se ka n da bila a bɛɛ la ka bɛɛ fɔ mais nin ye ko belebelebaw ye an ye mun kɛ anw fana de an ye fana i b'a n y'a fɔ n da sera kuma an ka baro fana kɔnɔ ko san o san a bɛ san 4 bɔ an bɛ jɛ ka Mali a fɔ an ka polisi a kirila san min na n'o ye octobre kalo tile 4 ye 1960 donc san o san 4 octobre an b'a a fêté a yɛrɛ kɛla fɛn sisan hali famabaw y'a jan bolo président min na la ka na an ka kulonkɛ jan an bolo donc o ye koba y'an bolo an bɛ fɔ o ka na dabila olu dɔw kana dabila parce que a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ polisiw dɔn an bɛ mɔgɔw wele a don
u bɛna an lajɛ an bɛ an ka komisɛriw dayɛlɛ ka bila mɔgɔ bɛna don k'a lajɛ polisiw bɛ baara kɛ cogo min na an b'a fɔ o ɲɛna. D'accord, mon directeur, comme an ka waati kɔni sɛbɛkɔrɔ taara sisan gɛlɛya belebele jumɛnw bɛ yen nɔ waati ni aw kɛlen don k'o sɔrɔ a ka baara kɔnɔ. Bon gɛlɛya ba tɛ ten mais mun yɛrɛ ka gɛlɛya ma bi n y'a fɔ an polisiw an bɛ baara kɛ ni renseignement de ye n'a fɔ ko kunnafoni a b'a dɔn Mali bɛ kɛlɛ min na bi a fɔra dɛ le Mali en guerre a bɛ fɔ an bɛ kɛlɛ min na bi o kɛlen ka kɛlɛ min jagoya sigi an kan bi a bɛ fɔ o ma ko guerre asymétrique o mɔgɔw bɛ anw cɛw ma a population de cɛ ma population an b'a ɲini o fɛ o ka n'o ye kunnafoni fɛn sɔrɔ binkannikɛlaw kan kojugukɛlaw kan o ka s'a ma k'a fɔ an ɲɛna walima a ka numéro vert an ka numéro vert o ka se anw ma o k'o fɔ mais an y'a jateminɛ sisan dɔw bɛ numéro vert min fana utiliser même k'a kɛ delilikɛla ni fɛnw ye comme ça donc an b'a ɲini sisan n bɛ fɛ ka mun fɔ population ye polisi tɛ kɛ foyi ye n'olu m'a fɛ a ka kow ye c'est à dire que n'i ye polisi ye an bɛ san sɔrɔ an bɛ se ka fɛn baw kɛ ka mɔgɔbaw sunbaw ni fɛnw minɛ bi a caman ye population ka yɔrɔ de ye comme ça. mun ye polisi routière ye ɔ an y'a lakɔlɔsi bi dɔw ye weleli kɛ an ka émission wɛrɛw la mun ye nin ye radio la k'a fɔ ko wari wɛrɛ bɛ minɛ min sɛbɛnna n'o tɛ kelen o tigilamɔgɔw ni an bɔra o kalama an bɛ se k'o fana ɲɛfɔ yɔrɔ jumɛn na. Bon contravention na ka wari wɛrɛ minɛ min ye sariya ye min fɔ n'o sɛbɛnna n'o tɛ kelen n'o de don voie de recours an bɛ se ka ɲɛsin min ma walasa k'o yɔrɔ fɔ. Infraction o bɛ gafe dɔ de kɔnɔ ni mun ye fait tricolore jeli sisan i kan ka mun sara o bɛ yen ni mun ye téléphone ta k'i tɛ mobili boli la ou bien moto boli la i kan ka mun sara o bɛ yen donc ne ta la ni sisan an yɛrɛ ye nɔgɔya kɛ an ka ɲɛmɔgɔso n'o ye ministère de la sécurité et de la protection civile o ni a jɛɲɔgɔn de la justice o ye papier dɔ bila sisan n'o b'a fɔ ko quittance o de bɛ remplir sisan o bɛ nɔgɔya ye parce que waati dɔ tun kɛra mɔgɔw ka carte grise ni permis tun bɛ tunun donc an y'a kɛ sisan n'a kɛra dɔrɔn o bɛ fɛn remplir ka tɛmɛ i bɛ ka wari sara n'a y'a fɛ ka taa nɔfɛ yɔrɔ fɔlɔ comme ça mais ni e taara wari sara e man kan ka mun sara o fana ye kuma wɛrɛ ye dɛ. mais n'a fɔra k'i k'a sara jango la ka sɔrɔ i man ka sara dun. Oui, par exemple, dɔw bɛ yen nɔ a sɛbɛnnen don ko 2000 francs misali la fɛn ko n'i ye fɛn jɛni 2000 francs a giri a sɛbɛnlen bɛ a kan mais dɔw bɛ yen nɔ minnu y'a jira k'a fɔ ko u ye min sara a ka ca ni 400 fo ka se 1000 ma kuma dɔw. Bon voie de recours ye jumɛn ye. an ye numéro vert bila sen kan n'a fɔra k'i ka fɛn sara d'abord e bɛ taa adresse agent la ni agent bɛ ka mun sara i b'a ɲini ka ɲɛmɔgɔ ye ah n ye nin de kɛ o bɛ fɛ k'an sara ka sɔrɔ nin tɛ. Mais ne ma ɲɛ sɔrɔ la sa numéro vert bɛ yen a bɛ se ka weleli k'o la comme ça an bɛ a ɲɛɲini ka dɔn mais maintenant dɔw yɛrɛ de bɛ a ko encourager n y'a fɛ cogo min na dɔw yɛrɛ fana bɛ ka télécharger ni waati bɛɛ o bɛ a fɛ k'o bɛ wari sara mun man kan sara mais e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ e ye nin de kɛ o de sɛbɛnna reçu la ka d'i ma e ye wari sara mun ka ca o ye o kɔni o fana pour que e b'o sara sɔngɔ sara mun na han mun k'o kɛ o i b'a ɲini ka commandant Césaire k'i ka kuma ɲɛfɔ ɲɛna comme ça o b'i bilasira n'a sɔrɔ kuma ye tiɲɛ ye parce que dɔw fana bɛ wuli ka kuma dɔ fɔ i bɛ taa sɔrɔ a dɔw ni nkalon tigɛ ka da mɔgɔ la kuma dɔ n'a ni tiɲɛ bɔra ɲɔgɔn fɛ donc mɔgɔ b'a minɛ bon n y'a fɔ cogo min na polisi dɔrɔn tɛ o a kɛra baara fɛn fɛn ye ɲuman bɛ yen juguman bɛ yen mais anw yɛrɛ ka laɲini ye mun ye bi n y'a fɔ inspection générale fɛ comme ça ka baara kɛ pour que olu mun man ɲi o bɛ se ka bɔ an sen ma tɔgɔ jumɛn na. Mais o fana bɛ se ka kɛ fana o tɛ kɛ fana usage kɔ n'a bɔra ninnu kalama a bɛ se ɲɔgɔn ma k'a fɔ a ɲɛna. wala an m'an tilen yɔrɔ jumɛn fɛ walasa ka nin kaw ɲɛfɔ a ɲɛna. non a bɛ se ka na se inspection na numéro vert la ni numéro vert la o fana ka ɲi a bɛ se ka na inspection fana na. kumakan laban jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin an lajɛbagaw ma nin waati in Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. ne bɛ fɛ ka wele ba min yɛrɛ bɛ ne bolo n bɛ fɛ k'o ɲɛsin population ma. N y'a fɔ kɔrɔfɔla sisan polisi tɛ se ka kɛ foyi ye n'o mun man diya o ye n'i y'a ye anw bɛ se ka binkannikɛlabaw minɛ bi i bɛ taa sɔrɔ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɔra olu de la olu de bɛ s'an ma k'a fɔ an ɲɛna sutura la an tɛ mɔgɔ si tɔgɔ di
donc an b'a ɲini u fɛ u ka an dɛmɛ an ka baara kɔnɔ ka o kunnafoniw d'an ma n'an b'a fɔ o ma ko renseignement humain u k'o d'an ma n'u bɔra fɛn min kalama n'o tɛ n'o ma kɛ a ma nɔgɔn parce que a bɛ mɔgɔ an cɛ man di u b'an cɛ man di a bɛ se ka kɛ e ka sigida la sisan mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ tile bɛ ba sunɔgɔ la su fɛ u bɛ bɔ ka taa n'a bolo kalama a caman kɛra dɔw y'an wele k'a fɔ an ɲɛna an ye mɔgɔ bila ka taa u bɛ t'o minɛ donc an bɛ welekan min se jamanadenw ma u ka polisi dɛmɛ a ka baara la k'an dɛmɛ k'an renseignements d'anw ma pour que an bɛ se ka mɔgɔ lakana o de tun bɛ fɛ n bɛ fɛ fana n tɛna kuma ban ni ma siyɛ fila n ka kuma daminɛ na n ka foli sera aw ma a ka s'anw ma bi an ka kuma polisi kan polisi ka se ka dɔn polisi ka se ka wele bila jamana mɔgɔw ma et puis également n bɛ fɛ ka siyɛ fila Jabara yajɛlaw bɛɛ fo ka kulomajɔ la n tɛna se ka kuma bɛɛ fɔ ni ma foli min bɛ bila comme ça n b'o kɛ an ka ministre so ɲɛkarabaga n'o ye général de division Salifu Tarawele ani directeur général de la police inspecteur général Musa Infayi ani ne yɛrɛ tɔgɔ la ani polisi bɛɛ tɔgɔ la ka foli di Siyɛ Fila TV ma ani a ka Jabara filaw bɛɛ ma n ce ka kulomajɔ la. An minnu sɔgɔlen bɛ Siyɛ Fila Jabaraso la nin kuma in ka kɛɲɛ ni nin waati in ye ni ne tun ye aw garijɛgɛ ye bi i n'a fɔ an ye layiru ta aw ye cogo min na ni minisiri sigira ka masala don min n ko ni Ala sɔnna ni polisi ɲɛmɔgɔw bɛ sigi ka kuma bi de tun y'o don ye nka ni Ala sɔnna nin tɛmɛnen fana kɔfɛ min ye gendarmerie ye an n'a ɲɛmɔgɔw fana bɛna masala minisiri ale ka yamaruya fana kɔnɔ o la bi ka anw bisimila polisi ɲɛmaaya dankan ni o ye contrôleur général de police Musa Boubacar Marko ale de ye anw bisimila k'anw bilasira nin kɔnɔ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn nin kɛnɛ kelen kan minisiri min ɲɛsinnen lakana ma an ka foli bɛ a ye ka tila tuguni polisi ɲɛmaaba inspecteur général de police Musa Infayi an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna aw sɔgɔlen ka to Siyɛ Fila Jabaraso la walasa ka aw kunnafoni sanga ani waati sariya baara kɛcogo la jamana cakɛdaw ni ka baara la a kan mɛn waati wɛrɛ assalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakɛtu.